Jawa ka nimi. Okay. Aisha mi fura mi. Ima kene ti fura yori ita ka son fura mi ma. Okay. Ai mimi. Kan il repose don, il repose. Il repose. Chara! Oui? Chara ici, nous me fait une est-ce que moi aussi a changé? Ka changer na fa chugodi. Il voilà, si ça. Ni mo dobe, je sera au jugo ka jugo. Ou bien ko jugo ke. Après regret binola, on va essayer de changer. Donc, nous le coco va changer, on va changer tout le monde. Bon, moi je ne crois pas. Bon, madala ka foko mo ko se ka changer. On peut quand même évoluer. Tu vois, adamade mana ke juguma ke la bay. Ni ko kibina nyuma ke. Ibi to nyuma la ye nyuma srada. Alna kra shin kele. Juguma ya iba ke shin kele. Se ko fo de tala iba ka juguma ke. Tu vois. Ya. Il reste ko tala. Barça il delala la mi ye cheme wereta. Abi tien bolo parfois do tabi. Mais quand même on peut quand même évoluer. Ibe ka bara mo ke na mai no. Se ka jinge ka bara wereke mun kan no ko se ka temoka. Ya. Mais mbado o bara ibe ko bara mo ke fana il fallait que jugement que mais quand même il can décourager tu vois. Yeah. On peut quand même évoluer mais les gens ne changent jamais tu vois. Mais l'équilibre abdominal il n'est pas donné comme là. Il faut que musumun kadi mais que caractère fort. Est-ce que il ne changer la koyo et qu'est-ce qu'il fait? Njabi ke? Il repose. Chara. Njabi. Il repose quoi ça mouvement? Chara, c'est nous avec. Et Tini, où ma mouni là? Ah, Allah a qui here. Quoi dit garde gori ne m'a fait no qui n'arrête. Calme d'accord. Quand faut être ama fait yana wala. Ne de manyani. Qui farfata? N'était là que ne cliff lena ko yasi. T'es sûr que ma fait il a on? Ama fait yana. Ah mouni là. Ni ta do fait do wala ni farti la fiya wa ni pli ga miri. Kamiri mouna, faut y faire ça. Ni pli ga miri garde kor la ni pshi ga miri la. Aneti shino ko chauffé. Kamira la toro d'idée. Assez gagné fois ça, c'est comme ça fini wala. Nema kuma ife nyana. C'est là moi ça. Ne kuma ife nyana damne na ina na kodi. Ni bala ka jirabi ala wallahi ni bala jirabi. Mais atene fait. Ate fait wa? À chaque fois ni gerla la kan kula jabla bi distance wa ni nyonja. À chaque fois ni gerla la.
a bɛ distance jɔ dawule fɛnɛ sa n se ka ba la ne siranna koyi e bolo ko kulen kuma de don k'a chaque fois ne gɛrɛla la a bɛ distance jɔ ni ɲɔgɔn cɛ bi yɛrɛ nana fura di ne ma i bɔra balila ne la toro wallahi n y'o de f'i ɲɛna sa a tɛ se ka ba la a bɛ fura d'e ma gansan i b'a sɔrɔ ko dɔ de b'a kunna hinɛ de b'a la ko dɔ de b'a kunna sa m'a dɔn de ko dɔ de b'a kunna ne ma da la su sa a ye fura di ne ma parce que ni ma ŋɛnɛ puis ni kalifalen don a la a banna o dɔrɔn o tɛ ko dɔ de b'a kɔnɔ i bi e ala sa dagawuli yɛrɛ fɛnɛ n'i dɔn ta dɛ o ma i ka énergie taara n y'a mɛn sa komi ko ten tɔ ni ɲɔgɔn na an ka dugawu kɛ bana ka ban dɔrɔn séduction e ala séduction dan i b'a bila la n'ala sɔnna ala ka ne ka dagawuli nɔgɔya n ye i bɛ tantɔ de yɔrɔ n'a ma ka sɛbɛlama k'o la yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna a cɛ nin yɛrɛ n famana ma sa ne a tɛ n wele bilen ne yɛrɛ n'a famana dɛ hali n'a terikɛ yɛrɛ tɛ kuma yɛrɛ hali o tɛ fili kɛ ne wele n ka ne mina se o bɛna kɛlɛ la a terikɛ jumɛn fɔlɔ ba bɛ kɛ ba bɛ yan ba bɛ ne mina se parce que ne k'a ma dɔrɔn ko a ka taga ne yira a bamuso la ko ni saka ka gɛrɛgɛrɛ bɛɛ ma daminɛ ni o sababu de ye mais ne y'a f'i ɲɛna a mɛnna n k'i ka bɔ ba bɛ kɔ ko ba bɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye sans relation mɔgɔ si t'a dɔn n'a bɔra ne parents la e parents si t'a dɔn ka bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ ɲɛnama tɛ n y'a f'i ɲɛna a mɛnna n ko mɔgɔ ɲɛnama ne bɛ nin nɔ ye n yɛrɛ la ba bɛ ko ten yan o ma mun ko b'ale kɔnɔ alors que ne kɔrɔkɛ tun mana wari di ma ne ka charge poche ne b'a bɛɛ ma ne tɔgɔ ne bɛ nɔ ye n yɛrɛ la cogo min na ale tɛ se fosi de la da de b'a kunna ne y'a f'i ɲɛna a mɛnna n k'i ka fara nin na ni bɛ se ka mun ye 5 ans de relation mun de bɛ yen nɔ sisan foyi fo kɛlɛ ani dabaya a banna a n'a mago bɛ wari la bi ne n'o de f'i ɲɛna i concentré garde wari in na bari garde wari fan su a banna dɛ fan su